Fodo in kɛra tɔn ni sigida mara la ka taa u ni Burkina Faso dancɛ la dansago kɛbagaw bɛ ka yɔrɔ min kɛ u daga yɔrɔ ye ne ka u ka dankaliya waliyaw cari ka taa farafina tilebiyan fanfɛla jamana minnu sigilen don kɔgɔjibolow fɛ kɔnɔ. Kalo tɛmɛnen in na Togo jamana tun ye laseli kɛ k'a fɔ k'u ye u ka jamana kɔgɔdugan fanfɛ mara yɔrɔw bɛɛ lajɛlen bila état d'urgence kɔnɔ ka sabu kɛ dansago kɛbagaw ka jatigɛ waliyaw ye u ka jamana dancɛla bolow kan. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna yaasa ka bolo da kɛ a kisɛ kan ne ka a waliya kɛbagaw n'u lakodɔn sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ka laseli la. Nga u ma détail ba di fodonkɛ in kan Magba dugu kɔnɔna na wa u ma a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fɔ ko dankarili waliya don. Togo jamana sɔrɔdasi 8 tun fagara mɛ kalo tɛmɛnin ninnu na dankarili senfɛ Togo kɔgɔdugan fanfɛlaw la. Togo jamana sɔrɔdasiw dagalen don a yɔrɔ kofɔlen ninnu na yaasa ka lakana baarakɛlaw lasabati ne ka dansago wale kɛbagaw u gɛn ka taa Mali, Burkina, Niger, Al-Qaïda ani état islamique tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo ka dansago kɛ waliyaw lawaleya jamana minnu kɔnɔna na.